रुकेंगे नहीं, हम रुकेंगे नहीं, जुल्म के सामने सर ये कट जाएंगे, पर झुकेंगे नहीं, पर झुकेंगे नहीं। एक खुदा के सिवा गैर के सामने सर ये कट जा, एक खुदा के सिवा गैर के सामने हाथ उठेंगे नहीं, हाथ उठेंगे नहीं, कोई शिकवा नहीं, होंठ सी लेंगे हम, कोई शिकवा नहीं, होंठ सी लेंगे हम। तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, शुहदाए अहमदियत, शुहदाए अहमदियत, शुहदाए लाहौर, नाराए तकबीर। सैयदी मुर्शदी तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। तेरे दुख और गम हंस के जी लेंगे हम, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। सैयदी मुर्शदी तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। तेरे दुख और गम हंस के जी लेंगे हम, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। अर्ज़ लाहौर की सजदागाहों से उठते फुगा की कसम, हाँ फुगा की कसम, उन शहीदों के खूनों से लिखी हुई दास्तां की कसम, दास्तां की कसम। आखिरी वक्त में उनके होठों से निकली अज़ां की कसम, हाँ अज़ां की कसम। सजदा गाहें ये आबाद रखेंगे हम, सजदा गाहें ये आबाद रखेंगे हम। तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। नाराए तकबीर, शुहदाए अहमदियत, शुहदाए लाहौर, नाराए तकबीर। सैयदी मुर्शदी तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। तेरे दुख और गम हंस के जी लेंगे हम, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। सैयदी मुर्शदी तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। तेरे दुख और गम हंस के जी लेंगे हम, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, ता कयामत रहे। जाकल्ला। Alhamdulillah, a ye denmisɛnnin ye, a ye dakurunya minnu fɔ sisan, hinɛtɔ dɔnkiliw don, nka layidu baw b'a kɔnɔ. Khalifatul Masih o ma kɛ maa min ye don min, nka a kɛra min tile la, n'o ye Khalifatul Masih al-Khamis ayadahu lahu ta'ala min nasir aziz, ani amiru ka discours kɔnɔna na, a ka walanda kɔnɔna na sisan, kojuguba dɔ kɛra Lahore a kɛbaw fɛ, n'o ye ka bɔnbu fili mɔgɔw kan k'u to jumaseli la, ka maa bi caman bɔnɛ ani na yɔrɔnin kelen, o ni minnu tora jɔnda la o kɔfɛ o tɛ kelen ye. Ɔ o kɛra mun kama? La ilaha illallah muhammadu rasulullah, ahmadu tɛ foyi nɔfɛ o kɔ. O tuma maa min ni Ala y'o kalifa, a tɔgɔ Ala ye kalifa kɛ o la ahmadenya ɲɛmaaya la, n'o de ye murshidi ye, ɛ anw bilabaa sira, ɛ an kanabaa. O tuma dɔnkili in ye ɛ an ɲɛma, e min y'an bilasirabaa ye, i k'a dɔn an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka e kɛnɛ to, Ala ka e kisi. I k'a dɔn foyi tɛna e sɔrɔ fo n'a y'a sɔrɔ anw su don. O tuma na kiyamatu tak, o kɔrɔ ye fo ka taa se kiyama don ma, fo ka taa se e yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya banni ma, i k'a dɔn k'a fɔ a da tɛna to anw na dɛ. Maa bi caman min n'o ni bɔra ɲɔgɔn fɛ, a kɛra k'u to min lahɔrɔ misiri kɔnɔ, olu tɛ dɛlɛ kun jeni ala. O tuma olu joli minnu bɔra, u ye minɛ sɛbɛn, o y'a sɛbɛn ɲɛnamaw de ye. Ɔ wa anw dara tan dɛ, a kana taa dɔ ka taa la dɛ. O tuma ko olu ka joli o kɛnɛkɛnɛ ye min sɛbɛn anw ye, i k'a dɔn k'a fɔ o layidu anw m'o kan. Ɛ khalifatul masih khamis walama khalifatul waqt, an b'i kɔ de. O tuma na an b'a ɲini ala fɛ e kɛnɛ ka to, wa i k'a dɔn k'a fɔ seyidusu joli ye fɛn min sɛbɛn, wa an bɛ baara k'o de k'a fɔ ka taa se an yɛrɛw dadon ma. A ɲini ala fɛ ala k'an ka layidu ninnu kɛ tiimɛfɛn ye, an daamatɔ, an sigilen, an datɔ waati bɛɛ lajɛlen na. Salamu aleykum warahmatulah.